Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Hallelujah. Ame matigi tanu ka barikada bi tun. Ame a barikada ka nɛɛmaw kosɔn tun. Kamasɔrɔ don o don a bɛ ne mara, a bɛ e mara. Tanuni kun tɛ ban an ka ɲɛnamaya la. Matigi Yesu a barika i ye. Kitabu ko nenakili bɛ fɛn o fɛn na u ka matigi tanu. Bi an farala ɲɔgɔn kan ka Jehova kɔrɔtalema tanu tuguni. Bi matigi duwara an ye. Ani matigi tanunikɛlaba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi bala danbele. A nana ka fara an kan bi ka tanu kɛnɛ yakubaya. An bɛ foli di a ma ani an b'a ɲini an labɛnbaw fɛ aw ka fara an kan nin wagati la ka matigi tanu. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin wagati la fara an kan. I bɛ jamana o jamana la nin wagati la fara an kan an ka matigi tanu. Matigi an nana ka e de bonya, an nana ka e de tanu. Karamɔgɔ Bala, matigi tanu. Hallelujah. Matigi Yesu, auna nei bonya Yesu ni bonya likaka. Auna nei bonya Matigi Yesu, idona na bonya daika ini bonya kaka. Auna nei bonya Inatigi Yesu, auna nei bonya Makaritigi Yesu, auna nei bonya ini bonya ukaka. Yesu amba feka dongili kuda. Kanu ya tigi Yesu, auna nei bonya. Monyoli tigi Yesu, auna nei bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dongili kuda. Ibe yɔrɔ yɔrɔ la nin wagati la fara an kan ka matigi tanu. Sebayati Yesu, auna nei bonya. Yafaliti Yesu, auna nei bonya. Ini bonya ukaka. Yesu amba feka dongili udae. Matigi Yesu, auna ni bonya. Ini bonya kaka. Auna ni bonya. Ne matigi Yesu, auna ni bonya. Ini bonya kaka. Auna ni tamu tuguni. Yesu Krista jomi Yesu nyongo. Sangulola jomi nyongo. Dugu koloka jomi Yesu nyongo. Mashi. Legeo chema jona Yesu nyongo. Kirao chema jomi Yesu nyongo. Mati Yesu Yesu kanyi. Maria madenge Yesu kanyine. Kwa nebi kuma na masaina. Aona kuma samolo dambala. Anga kuma dugolo dambala. Dana boy ise wadroni. Yesu kanubau. Abi jora muna abi sira munye. Yesu baufe. Abi jora muna joro kundaula. Abi sira munye chesranya kundaula. Bala. Yesu Krista. Yesu yejigire. Jigi korobali. Yesu jigi tiembali. Abi joro kundaula. Abi joro kundaula. Inati Yesu, anane bonya.
Yesu anana ibonya ini bonya ukaka Yesu amba feka dogele mati Yesu auna ni bonya ini bonya kaka auna ni tanu ni mati Yesu ide unana bonya daika ini bonya kaka auna ni tanu tuguni malinyo kumana ku Yesu kanyi bala chendo malinyo be abebe de batu ivarinyo kumana ku Yesu kanyi ivarinyo ubebe de tano ruina be ube kumana ku Yesu kanyi cha ruina be ubebe de tano mu Yesu kanyi matigi kanyi Yesu kanyi matigi kanyi ala kara masa Yesu manoda alala sanda masa duda masa manivi ini ala diara abi faga dudo ni bana alala ala bi faga dudo ala kara masa ala nyote ati tegara fo masa nyodo ma di matigi ye ibe yoro la nyofo ka ba fara an kanga matigi tano matigi Yesu auna naibunya Yesu ni bunya ni kaka auna naibunya matigi Yesu eduna na bunya daika ini bunya kaka Yesu amba feka dogili Ayatunga mati Yesu wele doni awele ine mamati Yesu wele mbeke fitiri wale aine sonne nguna kunga kuma che kanso senflala kunga tama kanso bulu flala kunga para atunga mati ko nyuma do yoro chamana sada masa ala kana masa ala nyotere bidon nyodo nyumate nyana maya tigi amede batu nyana maya tigi amede batu ninye daba amede tano mati amede batu tigi amede batu sanji tigi amede tano kalo tigi amede batu lolo tigi amede tano che tile boba amede batu matigi ni tano kaka matigi ni batuli kaka ye ambela jele maraka bo septembre la kado octobre la ye octobre karo kli folo ye matigi abarika ye bi luka darabo fana farale no anka ka matigi tano awo yesu yo defo koni kala no yu makum ko kaba kurube perengambo kan to nyina maya la mali kono ya bala naka kala no kaba kurute perengambo abada yesu krista togola alisa ame foli di ankara mo balama ale de sababu yala dongi dalaw chama ye fanga soro
a y'anw ɲɛ jɔ ale de la ka sɔrɔ ka wuli n'ale tun tiɲɛna a tun ma nɔgɔ ko an caman ka se ka kɛ dɔnkilidala ye bi an bɛ matigi tanu an karamɔgɔ bɔla ka ɲɛnamaya kosɔn an b'a fɔ aw ye ko ala k'an bɛn kalo wɛrɛ i janto i yɛrɛ la nin kalo kɔnɔ an bɛ ala deli ko matigi ka duwa bɛɛ lajɛlen ye ka jugu sitana ka fɛɛrɛw bɛɛ tiɲɛ ka bɔ an ka ɲɛnamaya la ni jamana kɔnɔ ani an ka ɲɛnamayaw kɔnɔ bonya ka da matigi yesu krista kelen pe tɔgɔ kan ani an bɛ kunnafoni dɔ di aw ma k'a fɔ ko le 23 octobre nin kalo la concert bɛ an bolo palais de la culture la café des arts kɔnɔna na donc a ɲininen bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na ɲɔgɔn fɛ an ka matigi tanu ka barikada a ka nɛɛmaw kosɔn an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya la ye ne ka album fɔlɔ de ye m'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ye na an ka matigi tanu ɲɔgɔn fɛ haleluya matigi yesu Punya Yesu ni punya dikakan Auna ni punya Matigi Yesu Auna ni punya Yesu ni punya dikakan Auna ni punya karamɔgɔ n'a sɔrɔ kuma dɔ b'i fɛ ka ɲɛsin labɛnbaw ma jama kulo b'i la nin wagati la kuma jante ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ encourager ka Ezayi yɛrɛ fo k'i encourager i ka baara ɲuman la ala k'i dɛmɛ ka ɲɛtaga d'i ma halisa vraiment an ka jija an ka ba don an yɛrɛ la ka courage ta matigi nɔfɛ taama la fo ka se a laban na ala k'o sesɔrɔli di an bɛɛ lajɛlen ma yesu tɔgɔ la